أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Tanga ɲininen kɔ Ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma k'an sinsin ni Ala tɔgɔ barikama ye ka sɔli Ala ka kira belebeleba in kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam. N'an bɔra yen bi ni Ala ka jɛn nin y'an sigilen ye Banikɔ Nɔnfura dugukolo kan, an bɛ an ka musokɔrɔba kaburu da la yan n'o de ye Yayijɛ Danbɛlɛ. Dabama ka wele y'a sɔrɔ le 13 janvier 2017, a dalen bɛ Bɔgɔmugu la yan. An ka cɛkɔrɔba ani an balimaw u y'a kanu an ka na an sen jɔ a kaburu da la ka na Ala wele. Fitiriwaleya man ɲi. I ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛra adamadenya la, silamɛya la, n'a ɲɛna ɲɔgɔn ma diɲɛ na, ni o y'i ko wele la saya la, i kan ka Ala wele a ye. Bon, ale kɛlen ka garibu dunanw ye, garibu minnu ka baara ye Ala ta fɔli ni Ala ta kɛli ye, u n'u ka denmisɛnya bɛɛ ka ci bila u ma k'an ka na an zozoro kaburu da la yan ka taasi bila ɲɛsin musokɔrɔba ma. Bi musokɔrɔba dalen bɛ da yɔrɔ min na, a mago b'an ka dugawu la an'an ka sarakati la. Nka nin yɔrɔ in na sisan, a yafalen don e ma pewu, parce que e de kɛra sababu ye an sigira a kaburu da la yan bi. Mɔgɔ ɲuman yɛrɛ ye mɔgɔ de ye, n'a ye maa maa ye min ka surun Ala la, a bɛ dugawu ɲini o fɛ a ka su ye a n'a yɛrɛ ye. O tuma an n'an bɛ ka na an zozoro an ka musokɔrɔba kaburu da la n'o ye Danbɛlɛ Yayijɛ, ka na Ala wele. Ale mago b'an ka dugawu la bi, a mago b'an ka sarakati la bi. Ale de bɛ Bɔgɔmugu kɔnɔ yan, anw de bɛ taama la dugukolo kan, sɛnɛ na, balo ɲini na, jago la, ɲɛnamaya ta ka segi la, nka ale bɛ Bɔgɔmugu la, ale sen bɔra bɛɛ la. Mɔgɔ minnu ko Yayijɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye, olu lafiyara bi. Minnu ko Yayijɛ ye mɔgɔ sɛbɛ ye, olu fana lafiyara bi. Ko bɛɛ Yayijɛ bolo sisan ani Ala. O tuma a mago bɛ dugawu de la. Den ɲuman sɔrɔli o ye dugawuba ye. Sarakatili jariyati ye den ɲuman ye. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye den ɲuman sɔrɔ, den min b'a hakili to i la ani ka sira ɲuman minɛ i kɔfɛ, o bɛɛ ye barika ye i kaburu la. O tuma bi garibuw nan'u sigi kaburu da la, an bɛna Ala wele. Nka yanni Ala wele cɛ, dakuruɲɛ fila taasi an b'o de kɛ. Don dɔ an bɛɛ laban yan yɔrɔ ye k'a fɔ a bɛɛ ɲɛna, an ka bɛn mɔgɔya la, an ka sabali, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an k'an ŋaniya ɲa, an k'an dusukun ɲa, an n'an ka denbaya ka bɛn, an n'an denw ka bɛn, an n'an musow ka bɛn, an n'an sigiɲɔgɔnw ka bɛn, an n'an baarakɛɲɔgɔn ka bɛn. N'o tɛ, fɛn dɔ b'an na an ta tɛ ni wa fɛn dɔ bɛ k'an bɛlɛ fana, n'o ye saya mɛlɛkɛ ye. N'a y'an sɔrɔ yɔrɔ min, a b'a minɛ. Yanni saya ka na, yanni an ka kaburu sɔrɔ, an k'a lajɛ an ka bɛn. N'a y'a sɔrɔ bɛn tɛ nin ni aw cɛ yan, foyi t'aw kɛ k'a fɔ k'an kana an sigi yan. Mɛ bɛn kosɔn, keleya kosɔn, ɲɔgɔnminɛ kosɔn, aw de y'an wele an ka na an sen jɔ yan. O tuma a b'o cogo kelen la kun, ale min sen bɔra la, an minnu bɛ yan, an yɛrɛ ka bɛn, an k'an bangebaaw bonya, an k'an faw bonya, an k'an baw bonya, an k'an cɛw bonya, wa an k'an musow fana bɛrɛ bɛrɛ, wa an ka denw fana bila sira ɲuman kan. N'o kɛra, ni min bɔra la don min, o bɛ bɔ a la ni bonya ye, o bɛ bɔ a la ni karama ye. N'i y'i den ye mɔgɔ sɛbɛ nɔfɛ, i kan ka Ala fo, parce que i b'a dɔn hali salen kɔfɛ i ka du tɛ ci. Mɛ n'i den ye maa kunda nɔfɛ, i kan ka siran i yɛrɛ ɲɛ, parce que i b'a dɔn i kɔfɛ jugu bɛ yɛlɛ la. O tuma bi an nisɔn ka di nin kɛnɛ in kan yan k'a sɔrɔ an bɛ taasi kɔnɔ, parce que an yɛrɛ weleli ka n'an sen jɔ yan nin kaburuda in na, o ye koba de ye. Kunun an nana foli kɛ du kɔnɔ yan, an y'o foli kɛ ɲɛnamaw la, ɲɛnamaw ma ɲinɛ suw kɔ. O de la u y'an wele bi k'an kana foli kɛ su la. O tuma an bɛ dugawu kɛ. Yanni dugawu cɛ su ye, an b'a ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ in kan yan, Ala k'an ka jamana yɛrɛ lafiya, Mali. K'a ɲini Ala fɛ nin kɛnɛ in kan yan, Ala ka Banikɔ lafiya, Joyila mara bɛɛ. K'a ɲini Ala fɛ Nɔnfura, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Buguda kun fɛn o fɛn min, Ala k'a bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. An bɛ buguda min na, an sen jɔra ka tɔɔrɔ min sɔrɔ, Ala k'o wuli. Hɛrɛ min bɛ yen, Ala k'o ji di. Samiya ni tilema, Ala k'a diya u bolo. Bɛn, Ala k'a sabati du in kɔnɔ yan. An bɛ musokɔrɔba min kaburu da la, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka k'a ka Alaya gundo kama, Ala ka yafa ma. Jamana minnu bɛ k'an lamɛn sisan, jamana 200 ni kɔ, bɛɛ ka dugawu kɛ musokɔrɔba in ye. N y'o fɔ a ɲɛna, n'a ye ne sigilen su o su da la, o masɛbɛ su ye. O tuma an bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba ye k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka saya kama lafiya. O tuma aw ni ne ani silamɛ minnu tulo b'an na yɔrɔ o yɔrɔ, ani minnu bɛ k'an lamɛn arajosow la, an bɛɛ ka kulu walaw kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 3. Ala k'o kɛ nɛɛma ye ani barika ye musokɔrɔba ye kaburu kɔnɔ ani k'a dayɔrɔ nɛɛma. Wa n'an y'o kɛ, an bɛ sɔrɔ ka an bɛɛ bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko Ala ka hinɛ a la. Ni Ala sɔnna, wa a ɲinifɛn bɛ sɔrɔ fana. An k'a dɔn kulu walaw a bɛ fɛn caman kɛ, mɛ mɔgɔ mɔgɔ yɛrɛ, mɔgɔ ye mɔgɔ de ye. Waliyu dɔ, dɔnnibaa dɔ tɛmɛnɔ kaburu da la, a ko kaburu da la ko Ala, n bɛna kulu walaw kalan siɲɛ 1. Riwaya dɔw ko siɲɛ 3, ko Ala ka hinɛ kaburu silamɛ suw la. Kitabutigi b'a fɔ ko Ala yafara silamɛ maa 500 ma minnu kun bɛ bolo la, n'u kun man ka kisi fiyewu, mɛ Ala yafara u ma kulu walaw siɲɛ 1 kama. O tuma jamakulu in sigilen kaburu da la, e kelen min ye k'a kalan e ye siɲɛ 3, n dalen b'a la yafa b'o kɔfɛ. Ala ka yafa an ma. Nin fana bɛ barika don an na koyi, nin bɛ barika don an na. Wa o kɔfɛ fana, n'an bɛna don min, Ala bɛ mɔgɔ ci an ma, o bɛ na an kaburu la. Nin dɛsɛra bi, nin tɛ se ka taa ne wele nɔnfura dugu kɔnɔ ko na wajuli la yan, a tɛ se ka wele ko na kaburu da la, mɛ aw de bɛ se ka wele kɛ. Bɔn, n'aw tilala k'a dɔn ko se tɛ nin ye bi ka ne wele ka na yan, don min n'an fana bɛna, Ala bɛ mɔgɔ bila an ka mɔgɔw la, u bɛ mɔgɔ wele ka na bila an kaburu da la min n'an kaburu ka kan. Sisan an yɛrɛ perese bɛ wulili la, nka musokɔrɔba dalen bɛ yen, n'i ye se k'a ye sisan, a b'a fɔ an ka tile don ale kɛrɛfɛ yan. O kuma kɛnɛ in kan, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ musokɔrɔba la. O seru. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Rabbi, Ala ka hinɛ a la, Ala ka hinɛ a la, Ala ka dawura nɛma, Ala ka yafa ma, Ala ka yafa ma, Ala ka yafa ma. An ko kiti min na, Ala k'o nɔgɔya. An bɛ taa jɛmu ma, Ala k'o nɔgɔya. Ala ka limaniya d'an ma. Ala kana taa ni du barika ye, Ala kana taa ni du barika ye. Ala k'an yɛrɛ ɲa, k'an ka du kɔnɔ, ka du kisi, Ala ka du taga cɛkɔrɔba k'a mɛn ɲɛfɛ, Ala ka bonya kama. Sɔli ala rasul. A bɛɛ ka dugawu kɛ, Ala ka hinɛ a la. Ala ni baraji, Ala k'aw sara n'aw laban ye, Ala ka dɛmɛ, Ala ka hɛrɛw kɛ, Ala ka n'a ma. Ala ka dugawu minɛ, an ni baraji.